Sherifla TV kan mɔgɔw assalamu alaikum adankana ko bijam kan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jam kan mi tali kɛ kan sianga réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli kaw ye gɛlɛya ani tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ o n'a nafamayɔrɔ o ta bɛɛ fana de an bɛ kuma an ka masimafɛnw kan o kɛrɛnkɛrɛnnenya o n'o de ye technologie ye ka se ka aw ni ne kan bɛɛ lajɛlen bɔ fili kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna bi an ye wele bila an ka maaba min ma o de ye Gawusu So ale ka se ka na ɲɛfɔli kan ye an ka bi babu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa cɛsirilen don walasa maa minnu bɛ yen nɔ n'o ye degun sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw kan ka se ka olu bɔ o ko kɔnɔna na i n'a fɔ a ka baara bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye informatique ta fanfɛla ye n'o de ye ingénieur fana don ka se ka na maaw bilasira cogo min na an y'a wele bi babu min kan o de ye bi na an ka bɔlɔlɔ siraw kan an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok sanfɛla la an b'a ye u ka pagew bɛ banni fo ka taa se arnaque ni o fɛnw ta fanfɛla la an y'a wele a ka se ka na ɲɛfɔli kan ye walasa caman bɛ se ka bɔ fili kɔnɔna na cogo min na nka sɔnni an ka taa ni babu yɛrɛ an bɛ kuma da yɛrɛ ma a ka se ka dɔɔni fɔ a ye a yɛrɛ kan. So oui, salam alaikum. Donc ma lamɛ jama bɛɛ fo ne tɔgɔ Gawusu So ingénieur en informatique donc Sherifla TV mɔgɔw ye wele bila ma bi pour que an ka kuma réseau nafa a avantage n'a inconvénient donc an bɛ yan nɔ o hukumu kɔnɔ. Ok, o diyara n b'a dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ la ɲɔna an ka da don an ka babu min kɔnɔna na a ka d'an ye i ka dɔɔni fɔ an ye e yɛrɛ bolo réseaux sociaux ye fɛn jumɛn ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye fɛn jumɛn ani e yɛrɛ ye faamuyali jumɛn sɔrɔ an ka nin ko min taabolo bɛɛ lajɛlen na. Bon, réseaux sociaux filɛ nin ye nafa camanba de b'a la déjà n bɛ commencer ka avantage fɔ i b'a dɔn fɛn mana kɛ togo togo inconvénient b'a la avantage b'a la et réseau kɛra sababu ye ka emploi baden de créer. On voit beaucoup de jeunes qui ont entreprises ou dayɛlɛ minnu ka médias dayɛlɛ à travers les réseaux sociaux. Donc ça permet ka dɔ bɔ chômage la o ye kelen filanan fana ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ sisan par exemple e ka mɔgɔ dɔ bɛ extérieur la donc n'a fɔra k'i ka wele téléphone na crédit la yɔrɔ a ma nɔgɔn quoi. Donc les réseaux sociaux permettent aussi de se retrouver entre amis, entre familles k'a sɔrɔ à très court réduit quoi. Donc o y'a avantage dɔ ye. Donc a avantage sabanan fana ye mun ye i yɛrɛ bɛ se k'i ka propre recherche kɛ a sanfɛ i bɛ se k'i yɛrɛ kalan a sanfɛ auto formation fana b'a la a bɛɛ bɛ dépend i b'a utiliser contexte minnu kɔnɔ o ye ne ka faamuyali y'a la quoi. Donc réseaux sociaux nafa ka bon et puis information caman bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ taa ɲini réseaux sociaux de sanfɛ donc mɔgɔw kan ka différence kɛ mun na jumɛn ye info yɛrɛ ani jumɛn tɛ info yɛrɛ comment faire pour ne pas se faire arnaquer i y'a faamuya i tɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn normalement i man k'i ka données di o tigi ma hali n'i b'a tigi dɔn i man k'i ka données d'a ma parce que le données est personnel. Donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛnɛ fɛ hali n'u b'u ka réseaux sociaux comptes dayɛlɛ bien sûr c'est privé i ka fɛn dɔw bɛ se ka k'a kɔnɔ mɔgɔ man ka fɛn mun ye i ka conversation dɔw bɛ se ka k'a kɔnɔ mɔgɔ man ka fɛn mun ye o mun kɔnɔ an b'a f'u ɲɛna n'u bɛ mot de passe créer u k'a kɛ mot de passe robuste minnu sécuriselen don ka ɲɛ en même temps aw kana ɲina fɛnɛ k'aw ka numéro rajouter ka adresse email rajouter fɛnɛ donc en même temps aw bɛ se ka double facteur activer ce qui permet hali ni mɔgɔ b'a connecter code bɛ ci i ka numéro la après il faut que o valider pour que fɛngɛ bɛ se ka kɛ cogo min na donc pour moi o y'a avantage côté dɔw ye quoi. Ok, an bɛ segin ka na an ka babu yɛrɛ bɛ mun laɲini bi yɛrɛ n'o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bɔlɔlɔ siraw kan an y'a ye k'a fɔ maa caman ka pagew dayɛlɛlen don wagati bɛɛ i b'a ye dɔw b'a fɔ k'a ka compte signalé la k'a banina mais caman t'a dɔn a jubaju bɛ bɔ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a dɔn k'a fɔ sujet min don a barika ka bon kosɛbɛ e yɛrɛ bolo mun y'a importance bonya ani mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ lakana cogo jumɛn ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na cogo jumɛn ni sira nin bɛɛ kan. Bon d'accord i b'a dɔn par exemple un exemple ta TikTok sanfɛ mɔgɔ caman bɛ yen en ce moment maintenant même compte bɛ ka banni ka caya en fait ni compte b'i bolo TikTok sanfɛ fo suivi de ka k'a la suivi ye jumɛn ye avant que TikTok k'i ka compte banni
o ye avertissement de bila ka na i bɛ taa sɔrɔ i bɛ vidéo dɔ monter vidéo ye monter cogo ma ɲi ou bien e bɛ live la denmisɛnnin dɔ mankan bɛ bɔ i ka live kɔrɔ donc o règle ninnu olu bɛ TikTok ka règle d'utilisation kɔnɔ quoi donc ni olu enfreint automatiquement u bɛ se k'i sanctionner et pire u b'i ka compte banni bon an bɛ mun fɔ mɔgɔw yɛrɛ k'u conseiller pour que compte a kana banni i y'a faamuya o ye certification de badge bleu ka k'i ka compte sanfɛ donc n'o b'a la i ka compte tɛ banni mais ni o t'a la on peut t'aider à sécuriser ton compte à 80% a kana banni mais an tɛ se ka garantie d'i ma à 100% k'a tɛ banni mais i yɛrɛ fɛnɛ kan ka fɛn minnu appliquer minnu b'a to i ka compte kana na banni facilement comme ça o ye minnu ye règle minnu fɔra ko k'olu respecter i b'olu respecter par exemple n'a fɔra an bɔra seli la sisan fɛn dɔ bɛ ka faga e y'o filmer k'o bila i ka TikTok sanfɛ bɛɛ b'a dɔn il y a des associations qui sont contre ça donc TikTok bɛ se k'i ka fɛn bloquer o kama donc de deux si tu es mineur hali n'a sɔrɔ i tɛ mineur i kɛtɔ k'i ka compte dayɛlɛ i bɛ âge min k'i ka compte la si TikTok considère que tu es mineur o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka compte datugu jusqu'à ce que tu valides ton identité ko i tɛ mineur ye donc o facteur caman b'a la ani mɔgɔw bɛ ɲina mun kɔ an ka feerekɛlaw ani influenceurs yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn signaler bon ni signalement cayara compte kan automatiquement TikTok b'i ka compte banni ou b'i ka compte suspend parce que les premières décisions sont prises par des robots compte ka ca mɔgɔ tɛ yen nɔ k'i bɛ compte bɛɛ lajɛ quoi c'est pourquoi u bɛ fɛngɛ di pour que i ka se k'a contester maintenant quand tu contestes kɛcogo de fɛnɛ b'a la donc il y a une révision manuelle hadamaden fɛ mun b'a lajɛ est-ce que compte banni na a ye règle violé ou bien a ma règle violé donc olu schémaw bɛ yen nɔ compte banninen kɔfɛ pour que a tigi bɛ se ka compte sɔrɔ cogo min na quoi an y'a ye k'a fɔ hali wagati dɔ la ni dɔw bɛ live kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a essayer ka compte signaler k'a sɔrɔ hali TikTok yɛrɛ kelen bɛ ka mun demander par exemple ni olu infringe n'o y'a sɔrɔ i m'o loi ninnu dépasser quoi mais o n'a ta o bɛɛ i b'a sɔrɔ n'u y'a signaler dɔrɔn u bɛ se k'a tigilamɔgɔ ka compte banni walima an y'a ye k'a fɔ fana dɔw fana bɛ yen nɔ n'u bɛ feere kɛ fɛn min yɛrɛ importance ba bɛ mun na pour que mɔgɔw ka se k'i lakɔdɔn ani k'i ka feerefɛn san o k'a sɔrɔ i ka numéro fana bilalen bɛ mais an y'a ye k'a fɔ caman bɛ yen nɔ n'u bɛ feere kɛ TikTok sanfɛla la o b'u ka numéro bila mais sisan an y'a ye k'a fɔ TikTok yɛrɛ bɛ to k'o compte ninnu signaler k'a fɔ ko kun min na o ye u fɛ mais u yɛrɛ kelen bɛ k'u ka logo dɔ bila est ce que o bɛɛ tɛ feere olu fana bɛ ka wari dɔ de ɲini dugumala la walima fɛn jumɛn bɛ i yɛrɛ b'u kɔfɛ. bon o explication telima ye mun ye i b'a dɔn TikTok kelen bɛ ka jamana damadɔni de ciblé TikTok shop bɛ se ka sigi minnu kan donc normalement feere kan ka kɛ TikTok shop de kan bon an bɛ pays min na c'est pas éligible o ye kelen filanan mɔgɔ baden de arnaquera à travers TikTok e b'i ka live la dɔw b'a fɔ i ka dépôt kɛ dɔw b'a fɔ a bɛ tan mais a problème yɛrɛ ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ marque fɛn dɔ bɛ e bolo i bɛ ka mun feere bon o marque ninnu fɛnɛ mɔgɔw kana ɲinɛ k'a fɔ k'olu fɛnɛ bɛ droit dɔ de sara pour protéger leur marque bon automatiquement ni TikTok ye a ye k'e bɛ k'o marque feere o bɛ se k'i ka compte live tigɛ bon n'i ka live tigɛra siɲɛ kelen i y'a contesté o y'a bila ka na siɲɛ filanan siɲɛ sabanan siɲɛ naaninan n'i y'a contesté dɔrɔn o b'i ka compte banni i y'a faamuya mais il y a d'autres possibilités fɛn dɔw bɛ yen nɔ sisan nɔ an y'a développé récemment an b'a sigi mɔgɔw ka compte la pour que i ka live kana tigɛ donc n'an y'a k'i ka compte la i bɛ se ka feere kɛ k'a sɔrɔ i ka live ma tigɛ voilà donc o explication de bɛ ne bolo k'a fɔ mɔgɔ ye en même temps n'u bɛ live la u k'u denw ma b'u la parce que ni denmisɛnnin bɛ ka bɔ live la en plus de ça c'est un mineur TikTok bɛ ka live tigɛ. o kumani sa ni ko mineur an y'a ye k'a fɔ TikTok sanfɛ TikTok yɛrɛ tila bɛɛ ye mineur de n'i y'a jateminɛ mais pour que pas parce que an y'a ye k'a fɔ tout récemment i bɛ taa sɔrɔ mineur caman bɛ u ka challenge kura min bɔra ko moins ou moins o ye o ye i bɛ taa sɔrɔ mineur ninnu baden de b'a sanfɛla la ka to k'olu fɛn ninnu kɛ ne yɛrɛ bolo o de ye wagati tun ye signalement wagati ye walima k'u ka compte banni mais an y'a ye a bɛ ka augmenter ka dɔ fara a kan fɛn tɛ ka bɔ a la mais walima an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na i ko ko robot dɔ de bɛ a kɔrɔ walasa parce que bɛɛ ka ca fɛn TikTok ni page ninnu sanfɛla la walima ninnu compte dɔw tɛ se ka signaler walima o tigilamɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn ko olu ye mineur ye k'a dɔn o jɛcogo yɛrɛ fɛ walima u bɛ ka ko lankolon min kɛ réseau sanfɛ. bon i bɛ taa sɔrɔ sisan nɔ
live ni vidéo te kelen quoi. Vidéo là, il y a des photos qui va publier, ça c'est normal. Mais quand tu yɛrɛ et que tu as compté derrière, oui, il y a une information et tu as avec la date de naissance. Donc, et la date de naissance, TikTok peut considérer. Il veut me faire que mineur d'eau, TikTok sans faire que compte va vouloir. À vrai agita là quoi. À vrai agita là. Tant que tu n'as pas 18 ans sur TikTok, il te qu'à live ok. Bon, pour que al nasoro ebe 18 ans sans faire par exemple et que tu as compté derrière les fils là. Faut y contacter Ghana avec une identité validée pour que il puisse live ok. Donc avec une mais vidéo normale là, il sait qu'il y a une photo tu vas publier ça ne pose pas de problème. C'est un réseau social comme les autres. Anya ikafana agabaran konnana obe chama lakana kerengene ni ala no piratage ni mo mun be mo arnaquer sur les réseaux sociaux mana ke plateforme fen anya ikafo agabara benen kan kerengene ni ala e rebolo walma u baran eska baraka gele ani awere famille du mesoro o arnaquer ta favela walma esko jubaju yere tan on yere fana nawa. Bon, à baraka gelen kuma ma gelen. C'est-à-dire ni est femme kanu wa no ko bolo quoi. Mais comment na ke to gele ado be no. Ulu be kala parce que ni mo ko arnaquer la atiki serima. Il faut d'abord savoir la rassurer. Ka atiki aklisi. Bon, ne be se ka conseiller mun di mo ko ma o lien ka be chima. Ni ta lien do y kana cliquer quoi. Ça s'appelle du phishing. Moko be se ka moko pirater à travers le lien. Ni lien cliquer ça. Donc ils vont te demander autoriser les cookies, autoriser. Donc et presser le et faire un lien qu'on a fait autoriser ça. Donc ça leur donne accès à tes données. Ensuite, vous savez qu'il y a des données nous exploiter qui chanter, qui chantage une femme qui là. Donc au équilibre. Flana fene mogo tisega e wole doron a karsa a mogo ben kodi na ni kodi chirema iga no kodi na ma bonne kodi di imagine que iga compte ta en otage bebaro maintenant cybercriminalité be toi tu n'es pas parti déclarer qu'il a compte pirater le lot il m'a plainte très fouille donc la personne avait actif posé ni iga compte c'est comme si era de bekake parce que ton compte là c'est ton identité. Au-delà, un rêve à forme de chama, influenceur ou influenceuse, nous va compter certifié le bleu bala. Ça évite tout cela. Donc c'est quand tu compte photo d'aller ni toi et qui te là. Donc il va abuser des gens, il va arnaquer, les gens vont penser que c'est toi. Maintenant à certifier le où rêve à donc effectivement ni tiki page officielle flâner. Voilà. Anya ikafana modi pass ni arnaquer yere ka kuma konna yi yoro do suni ikuko ko ga modi pass gelema ndo yoro la anya ikafo chama fana be modi pass blanuga ak de naissance wal magatu surunyan do kala era bolo e se ka dimen conseil mo ma wala sa modi pass mu se ka gelea modi pass mu yere kan wala sa ki ga compte sécurisé tout comme là bon e se ka mu fo mo c'est-à-dire que fin me relever yere là il y a acte de naissance ou bien il faut trop. Moi je pense que ils vont éloigner donne quoi parce que moi fait bidon ils vont jouer sur ça donc attirer on a galé à minimum à la majuscule kelengala ka minuscule kala ka chiffre kala ka soit point d'exclamation arrobase les caractères spéciaux à gouloudo kala parce que il y a aussi des applications qui permettent de craquer les mots de passe. Donc, avec ces cas, plus d'1 million de mots de passe générés jusqu'à ces cas-là, il y a mots de passe. Et c'est quoi l'application donne faille? Bon, c'est à ton point là. Mais, en informatique, tout est possible. Mais plus il y a une sécurité nous appliquer, application d'Obenom, c'est au fond, je pense que ça va les aider. Oui, Google Authentificator. Donc, il y a à scanner TikTok là chaque seconde avec code courage généré quoi al est déconnecté ni ko qui vit connecté figata au code de la G pour y connecter donc ça permet de encore plus sécuriser le compte il y a famille tant que bi kun plateforme amana ke page Facebook ou Instagram amana ke fa bu be échanger ñoo faire
Voilà, n'i y'a scanner mon cas, à bout de changer. C'est pas que il a mot de passe de. Ni mot de passe donc, il va te demander un autre code généré automatiquement. Code il est généré. Donc il va code il n'a pas sur le valider. C'est comme si ni message doit tirer ma sang non. Il va code il t'a donc quoi. Mais quand vous faites le fan avec mon conseil, qu'est-ce yala i Google yɔrɔ tɔgɔ mun fɔ sisan an ye k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw i ye photo fɛn fɛn b'i ka page kɔnɔ n'o bɛ fɛn na a mana kɛ i ka galerie kɔnɔ i b'a bɛɛ effacer mais i bɛ taa sɔrɔ Google yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a b'i ka photo nin bɛɛ enregistrer hali n'i y'a bɛɛ bɛ i ka bulon kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ plus généralement photo nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mɔgɔw fana i bɛ taa sɔrɔ arnaque kɛlaw fana dɔw fana bɛ yen nɔ ka taa o photo nin de fana ta k'a publier e yɛrɛ bolo u b'o lasɔrɔ ni sira jumɛn parce que a bɛ fɔ ko n'i y'i ka fɛn bila Google kɔnɔ k'a bɛ se a bɛ sécurité la mais an y'a ye k'a fɔ o photo kelen min dogolen mais i bɛ taa sɔrɔ don n'a nata la u b'a o photo nin ta k'a publier sur les réseaux sociaux walima a bɛ se ka kɛ e b'i ka téléphone ta k'a feere walima fɛn dɔ a tigi bɛ taa yɔrɔ dɔ la ka sin ka karaké k'i ka photo nin bɔ e yɛrɛ bolo u bɛ se ka gérer cogo jumɛn. Bon d'accord e bɛ ka mun fɔ o ye drive de Google photo donc iCloud ta o fana ye iCloud de à côté maintenant ni e y'i ka fɛnw supprimer mɔgɔw bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko tant que tu as un compte Gmail et que les gars drive vous créer et la photo fin fait biga drive vous connaissez ça t'appartient à bébé sécurité là à quel coup y a un téléphone fallait ni au Gmail qu'est ce qui téléphone vers là il y a ces il y a donné au récupérer mais et précédé et il y a téléphone ferré en pensant que il y a fait un bien initialisé il y a sur le mot réinitialisé peut-être il y a adresse email va qu'on ou bien il y en a il y a fait un semaine d'eau par négligence il y a Gmail n'a code you le tout donc la personne peut avoir facilement accès à tes données oui que les flancs comme fait n'a téléphone me dit ben donc il y a téléphone me dit moi vous connectez il y a Gmail là comme vous essayez vous connecter à WhatsApp là ni tes téléphones d'eau ni tes informatique donc il était wa kalama. Bon, côté iCloud, c'est à peu près la même chose. Ne sais pas et la scène. Donc, et d'aller donner là, ne sais pas iCloud cloner un téléphone là. Et bien faire enfin sur le téléphone. Moi, je reçois les mêmes choses. Maintenant, si ça nous baran meke ka foko mo wara bi ga compte pirate wala ma ki espionner ibo santé ci me ka foko a ne di karsa fana jere me ne ga téléphone na ne bi ka fe ka tigi le mo ganya bala wala ma tigi ga compte pirate ibi so go signalement sur ci me. D'accord, ça s'appelle des sessions ouvertes. C'est-à-dire que application mais il y a des appareils. Donc ni tara application par exemple, il te donne l'opportunité de voir quel appareil et quels appareils sont connectés à ton compte. Bon, ni au appareil nous consulter à la et les gens ont jeté ni appareil mené boulot ou bien ni appareil interne boulot. Et les jeté par exemple, les téléphone iPhone et techno retarabo et appareil au tela. Donc automatiquement quand on sait donc à fois bon qu'on interne téléphone. Donc il veut se cliquer sur supprimer à quitter voilà. Mais il s'est gardé un chose, mais il doit y avoir qu'on va ça à toi à consulter qu'à faut qu'on va connecter l'intégré téléphone là. Bon, par exemple, iPhone t'a flané, il y a iCloud, ni à la diagonale, téléphone mon cycle de iCloud, ça c'est simple à savoir. Donc au besoin non automatiquement. Nous WhatsApp taille ni tara paramètres de confidentialité kono les appareils euro et tara sur ni sur ga mo wara connecter ndo ga WhatsApp là ni ordinateur de do et téléphone wara de do o fana be bo quoi au côté TikTok fana pareil les appareils donc Facebook fana au clé do même sur Gmail session mon d'aller l'endo il a téléphone na il a adresse email quand c'est à dire qu'il va bien quoi il faut juste que les gens soient méthodiques ou ga faire ou sécuriser quoi et puis ou acquérir tout là quand un mot de passe ou bec clé parce que ni ga Facebook mot de passe ni ga TikTok ni ga fin clé il faut savoir que ni ga compte que l'impérateur a berveta parce que attiquer mot de passe que l'on sort donc il faut souvent utiliser des gestionnaires de mots de passe il ga mot de passe ou garder romna donc ni bina do application qu'on automatiquement il va cliquer avant mot de passe bon comme ça il veut do application en toute sécurité quoi donc ni clala ga utilisation à faire par exemple sur ordinateur il y a session date tu te déconnectes surtout ni il cliente barake ordinateur là ou bien awa barayro la ni clala il y a session date parce que ni a to ni mo wara na boa ko fait après il y a mot de passe fallait
Voilà, donc ça c'est des conseils à leur donner, de faire beaucoup attention. Anya jateminɛ fana wagati dɔ la an y'a ye k'a fɔ application dɔ bɛ na souvent an ka téléphone kɔnɔna na walima wagati dɔ la ko yɛrɛ fana souvent ko hali n'i bɛ appel la walima i bɛ taa sɔrɔ lumière dɔ bɛ k'a la dɔ bɛ se k'i filmer qui en communication a tigilamɔgɔ b'i ka fɛn bɛɛ kɛ an y'a ye k'a fɔ WhatsApp genre dɔ fana bɔlen don sisan i b'a ta i bɛ ka kuma a tigi fɛ alors que a tigi a bɛ appel vidéo de la e yɛrɛ bolo olu stratégie ninnu bɛna sira jumɛn fɛ walasa i kana don degun kɔnɔ parce que an y'a ye ne dɔnbaga yɛrɛ dɔ bɛ yen k'a to appel la pour elle c'était un appel mais a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a tigi bɛ appel vidéo de lancelen de don mais ale t'a dɔn o tigilamɔgɔ ɲɛ b'a la ale bɛ ka action fɛn fɛn kɛ a ɲɛ b'a bɛɛ la e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ye o yɔrɔ la pour que ne ni ɲɔgɔnna kana don fili kɔnɔna na. D'accord, o explication est moyen. Il y a des applications malveillantes. Tu vois, l'application doit rêver, si je ne me trompe pas, c'est caméra 360 degrés ou un truc du genre. C'est-à-dire, au lien d'origine pour rejoindre. Il n'a pas ça non ni a une visioconférence in fenga no. Il n'a pas nous correction groupe chama babe muna. Groupe chama babe muna. Bon, il a cliqué ga autoriser. Instantanément atiki bi ga action bay. Une fois qu'il y a caméra autorisée, il va chercher fin fait à va bay. Dans le niveau famille. Donc il y a un mouvement fin fait aller il y a un mouvement bella. Bon, au flanant il y a des liens qui sont intrusifs. Au conseil pour éviter tout ça, il te lien donc quand a cliquer en même temps quand a autoriser ta il faut savoir bien lire les choses. Les WhatsApp sans faire parce que l'application nous fait ils sont un minimum sécurisés aussi mais il y sur la défense de revenir nous faut gagner blague à lien cliquer te lien donc faut gagner blague qui a code di mogoma ou bien qui a mot de passe di mogoma ite mogom donc ne bɛ se k'i ka téléphone na i bɛ taa n'a ye téléphone dilanyɔrɔ la application dɔ bɛ yen ni ne y'a sigi kun k'a sigi n ka téléphone na e bɛ fɛn o fɛn kɛ ne b'a bɛɛ ye hali ni i ka don i ka contact kɔnɔ k'a lajɛ a bɛ bɔ ne fɛ yen c'est à dire que i ka téléphone copie de bɛ bɔ ne fɛ yan nɔ donc mɔgɔw b'u hakili t'u yɛrɛ la u b'u ka téléphone vérifier régulièrement téléphone ka ɲi téléphone ma ɲi voilà. Ok, fɛn fana an b'a dɔn an panna o yɔrɔnin kunna i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na wagati dɔ la a ko cayara kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ téléphone na lumière fitinin dɔ bɛ kɛ sanfɛla la jaune ani rouge i bɛ taa sɔrɔ caman ko o kɔrɔ de ko dɔ bɛ l'appel écoute la caman bɛ parce que souvent a bɛ kɛ ne yɛrɛ ta la ne ye dɔ ɲininka a ko non ko foyi t'a la mais caman bɛ yen nɔ olu ma faamu mais dɔw fana bɛ yen nɔ yɔrɔ sisan bɛɛ bɛ stratégie ninnu fɛnw d'a ma réseaux sociaux kan an t'a dɔn tuguni an bɛ mɔgɔ min lamɛn an bɛ taa sira min fɛ e yɛrɛ bɛ se ka an bɔ fili kɔnɔna na cogo jumɛn n'o yɔrɔ ni tiɲɛ de don walima ni tiɲɛ tɛ. Bon ne ka côté ça bɛɛ n'a ka faamuyali don quoi ne kɔni bolo o kuma tɛ tiɲɛ ye quoi parce que ni a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye n bɛ se ka mun fɔ an ka service secret ninnu u bɛ mɔgɔ caman minɛ u bɛ écoute de la o bon est ce que n'i ye mɔgɔ bila écoute la ko fɛn rouge ni fɛn jaune bɛ ka bɔ o tigi k'a dɔn k'a bɛ écoute la a bɛ kuma min fɔ est ce que a bɛ sɔn k'o kuma fɔ tuguni donc ne olu kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye quoi i y'a faamuya ça peut ni kɔni a bɛ téléphone na ça sert à quelque chose mais k'a fɔ k'i bɛ écoute la non moi je ne pense pas pour que mɔgɔ yɛrɛ k'i écouter par exemple ni hali n'i taara orange la il faut un mandat pour que i ka se ka mɔgɔ écouter les gens pensent que c'est très facile i bɛ dɔ ka téléphone ta dɔrɔn i b'a kɛ tan donc a bɛ appel minnu kɛ tu vas recevoir et tout donc mɔgɔw ka bɔ o philosophie ninnu kɔnɔ quoi c'est vrai que ça panique des gens mais pour moi il y a rien. Voilà. Ok, o diyara n ye an y'a ye k'a fɔ nin bɛɛ baro bɛ fɛn fɛn min kan o de ye an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok bɛɛ lajɛlen b'o de sanfɛla la o de ye an ka bonyanen don kosɛbɛ est ce que aw kɛlen bɛ ka plateforme dɔ créer walasa parce que bɛɛ lajɛlen tɛ télé lajɛ n'i kɔni yɛlɛla TikTok sanfɛ kɔni i bɛ fɛn bɛɛ fo a ka di i ka taa sira min fɛ i bɛ t'o ye fo n'a sɔrɔ a man di ka taa ɲuman sira fɛ an y'a ye k'a fɔ caman bɛ don nin fili in kɔnɔna na nka aw minnu ka baara bɛnnen b'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka mɔgɔw bɔ fili kɔnɔna na i n'a fɔ piratage walima ka compte banni olu n'a ɲɔgɔn na est ce que aw kɛlen bɛ ka wuli ka se ka sensibilisation kɛ i n'a fɔ ni émission in bɛ cogo min na walasa bɛɛ lajɛlen kana don degun kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ne bɛ téléphone dɔ san a ka di ne b'a san mais fɛn minnu b'a kɔnɔ ne t'a kɛcogo dɔn don o don i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ de bɛ na téléphone kɔnɔ e tɛ mun dɔn est ce que aw kɛlen bɛ ka fɛn dɔ sigi sen kan walasa ka se ka jamana kɔnɔ ɲɛmaaw yɛrɛ dɛmɛ nin baara in kɔnɔna na cybercriminalité yɛrɛ ta fanfɛla la walasa dɔ bɛ bɔ an ka gɛlɛya ninnu kɔnɔna na. Bon don n'a nataw la on souhaite faire des formations c'est à dire que
an yɛrɛ kun y'a kuma fɔ ka ban n bɛ n da to a kuma la don n'a nataw la an bɛna salle belebeleba dɔ ta a tɛna dogo mɔgɔw la donc an bɛ bɛɛ wele mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ réseaux sociaux sanfɛ k'i bɛ internet utiliser k'a ɲɛ yir'i la i kana se ka pirater ani k'a ɲɛ yir'i la e yɛrɛ bɛ se k'i ka données sécuriser cogo di parce que mɔgɔ bɛɛ gundo b'a ka téléphone kɔnɔ donc n'i ka téléphone kɔni taara ou bien i ka données taara i yɛrɛ kan k'o tɔ laban dɔn donc a mana kɛ an bɛ bɛɛ wele négligence dun bɛ mɔgɔw la nin ko tɛ négligence ko ye bɛɛ ka na i yɛrɛ ka se k'i ka compte sécuriser ani i k'a dɔn n kan ka mun kɛ nin wagati in na n man ka mun kɛ nin wagati in na voilà donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana wele u ka an dɛmɛ a la parce que réseaux sociaux filɛ nin ye sisan je peux dire que a ye emploi baden créé mais hali sini a bɛ ka dɔw fana mago sa donc n'an bolo di ɲɔgɔn ma baara caman bɛ yen nɔ ne b'a dɔn an bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka ko caman ɲɛnabɔ fana. gɛlɛya wɛrɛ fana bɛ maaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye page double page minnu bɛ créer par exemple ne bɛ se ka n ka page créer mais i bɛ taa sɔrɔ kɛwale jugu dɔw fana bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu fana bɛ ne ka o page identifier ne ka même profil a fait coordonnées bɛɛ b'a kan donc i bɛ taa sɔrɔ u bɛ mɔgɔw arnaquer walima u b'a fɔ ko u bɛ offre d'emploi ninnu kɛ walima k'a fɔ ko nin joué bɛ yen nɔ walima ni nin sara bɛ gagner nin na i bɛ taa sɔrɔ sirima i bɛ taa sɔrɔ ne ye mɔgɔba dɔ de ye yɔrɔ ni mɔgɔw y'o dɔn bɛɛ bɛ i yɛrɛ attaché o ko la ka sɔrɔ u m'a ɲɛɲini i bɛ taa sɔrɔ kunfin dɔ bɛ yen nɔ an ka togodala mɔgɔw minnu ma échanger n'u y'a mɛn dɔrɔn ko offre d'emploi dɔ bɛ yen ou bien fɛn dɔ bɛ yen nɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛ ye i bɛ se ka danfara jumɛn don i n'o page ni ɲɔgɔn cɛ cogo jumɛn walasa k'a fɔ ko i n'o ta tɛ kelen parce que i tɛ se ka page fɛn bɛɛ gérer TikTok sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ e ma ye mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bali ka i dɔnbaga jɔnjɔn walima a tigilamɔgɔ bɛ se ka taa fɛn kuntan dɔ bila o page kan k'a fɔ e ka page réel de don k'a sɔrɔ o tɛ e yɛrɛ bolo e bɛ se ka mɔgɔ bilasira ni jumɛn. bon ne bɛ se ka mɔgɔ bilasira o la mun na donc n b'a daminɛ Facebook la o de la n ko c'est à dire mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'i dɔnnenba don e bɛ se ka nafa ou bien dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔnɛ lase mɔgɔw ma ni e tɔgɔ ye i b'i jija k'i ka page certifié donc n'u u taara u k'a ye k'a fɔ vraiment bleu tɛ nin page in kan bleu tɛ nin tigi ka compte kan ça veut dire que nin tigi yɛrɛ tɛ o ye kelen o ye fɛn jumɛn ye yanni an ka taa ça c'est la certification i bɛ taa artistes ka fɛn i b'a sɔrɔ u tɔgɔ kɛrɛfɛ bleu dɔ bɛ yen venu dɔ don a bleu-lama don quoi donc i bɛ taa sɔrɔ o b'olu ka compte sanfɛ ça montre que olu yɛrɛ de don donc o kɔfɛ page o page ou bien compte o compte bɛ yen ni o tɔgɔ n'o tɔgɔ ye kelen ye a tigi bɛ se ka demande kɛ Facebook b'a compte bɛɛ jigin bon TikTok sanfɛ c'est vrai que mɔgɔ baden bɛ yen minnu ka compte certifié tɛ donc pour que k'o bali ni offre d'emploi kɛra a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ min bɛ ka a baara kɛ ani compte dayɛlɛ ni mɔgɔ min tɔgɔ ye par exemple ne e ye mɔgɔba ye dɔ ka a fɔ e ɲɛna donc o côté la e fɛnɛ kan ka se ka bɔ ka publication kɛ k'i ka mɔgɔw kunnafoniya k'a fɔ bon tiɲɛ na ne kɔni ka compte certifié tɛ mais ni ne ye ne ka compte officiel ye mun bɛ ka fɔ yan fɛ tiɲɛ tɛ an b'a ye artistes b'a kɛ kuma bɛɛ u bɛ concert fiches ta u bɛ kura k'a kan donc u b'a fɔ ko c'est faux donc il faut que bɛɛ de ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo pour que information bɛ se ka passer a ɲuman na cogo min na. mais e ye marque min fɔ sisan supposons e ma bɔ k'o fɔ sisan a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ e ni ɲɔgɔnna caman bɛ yen nɔ u bɛ informatique dɔn kosɛbɛ parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin kɛwale jugu kɛ i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ machine-mafɛn dɔ kɛrɛ kosɛbɛ mais a tigilamɔgɔ fana bɛ se ka to o marketing fana kɛ a ka page kan e yɛrɛ bɛ se k'o différence dɔn cogo jumɛn olu ni ɲɔgɔn cɛ. o différence ye mun ye ça veut dire que une fois que e ta certifié len don k'e fɔlɔ de y'a kɛ et puis e tɔgɔ de b'a kan a bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ dɛ mais o tɛ kɛ e tɔgɔ yɛrɛ ye quoi. Et puis en même temps, quelque chose qui est authentique, officiel, et quelque chose qui n'est pas authentique et officiel, là, ne bolo ulu do mango quoi. Moko be karsa la, antara karsa la page sanfɛ. E yɛrɛ kan ka dɔn k'a fɔ depuis ni don tɛ karisa bɛ publication dɔw k'a ka page kan, i b'a yɛrɛ photo ni a yɛrɛ ka fɛnw ye. Mais page dɔw bɛ yen karisa photo t'a kan, karisa ka foyi t'a kan. Page abonné ma ca a balila ka dayɛlɛ sisan. E kɔni kan ka dɔn k'a fɔ ko nin ye page kura ye ou bien baara kun kɛra a kan ka kɔrɔ mais o y'a bɛɛ supprimer donc des fois réflexion fana ka ɲi a dɔw la quoi voilà. an ka jamukan ma ka commencer ka se a kuncɛyɔrɔ ma n'o y'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i bolo walima misali dɔ b'i bolo walima ni mɔgɔ min dɔw ser'i ma ni exemple dɔ b'i bolo k'a yira bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i tanga ka bɔ yɔrɔ ma cogo min na i ka se k'o fɔ an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen.
Bon, kuma laban min bɛ ne bolo k'a fɔ mɔgɔw ye o ye appeler tous ka mɔgɔw sensibiliser. Mɔgɔ i bɛ se ko dɔ la mais i b'i tɔ to quoi. Donc mɔgɔ kana kɛ sababu ye ka mɔgɔ ka diɲɛlatigɛ nɔgɔ. Réseaux sociaux filɛ nin ye fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ bila a sanfɛ a tɛ tunu hali san 100. A bɛ se k'a effacer mais dɔw bɛ se k'a enregistrer k'a bila a kun ka tila k'a republier. Réseaux sociaux bɛ se ka mɔgɔ ka vie ɲa comme a bɛ se ka mɔgɔ ka vie tiɲɛ. Donc ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ye i ma n'i ka compte sécuriser cogo o cogo i hakili to i yɛrɛ la. Fɛn dɔw bɛ yen nɔ n m'a fɔ i ka n'a bila i ka téléphone kɔnɔ mais n'i ka téléphone bɛ tɛmɛ mɔgɔw bolo i bɛ hakili to i yɛrɛ la. I y'a faamuya parce que hadamaden bɛɛ ka fɛn y'i yɛrɛ ka image de. N'i ka image tiɲɛna ka ban i ka crédibilité a ma nɔgɔn quoi. Voilà, donc n bɛ mɔgɔw wele an ka réseaux sociaux utiliser à notre avantage. Inconvénient minnu b'a la an ka essayer k'olu réduire. Fili bɛ bɛɛ sɔrɔ mais n t'a dabila o de ye ko wɛrɛ ye. O de ye ne ka kumakan laban ye. Ni fɛn y'i sɔrɔ kana na paniquer i gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu b'a dɔn. Anw dɔrɔn tɛ informaticien wɛrɛw bɛ yen nɔ. Donc a lajɛ i ni mɔgɔ min ka surun ou bien n'i bɛ fɛ ka na anw de fɛ yen i bɛ na an b'a lajɛ an b'i bilasira mais i paniquer tɔ fɛnɛ kana taa kɛ erreur wɛrɛ ye mun fɛnɛ tɛ se ka kunbɛn tuguni. Voilà, o ye ne ka kumakan laban ye k'a fɔ mɔgɔw ye. Ok, merci Monsieur So. An bɛ fo k'i waleɲuman dɔn nin walawalali na ye. N b'a dɔn caman ye faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Nin kun ye Gawusu So ye an bolo kɔrɔ n'an y'a wele an ka babu min na bi o de ye bi bi in na an ka bɔlɔ sanfɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok n'o bɛɛ lajɛlen matarafalen don ni mɔgɔ caman ye k'a dɔn k'a fɔ page caman ka page bɛ pirater walima ka signaler walima k'u ka compte banni k'a sababu kɛ code fɛnw dɔ de bɛ yen nɔ mɔgɔw b'u infrayer k'a sɔrɔ u t'a dɔn fɛn min don i n'a fɔ par exemple ka denmisɛnnin fitinin bila i ka live kɔnɔ walima o n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔw kana don fili kɔnɔ cogo min na ale nana ka na ɲɛfɔli k'an ye walasa an caman bɛ yen nɔ degun bɛ yen nɔ an kana don o da fɛ wa an bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen fana ma ni maa o maa e y'a ye ko lien dɔ de cir'i ma i m'a lien faamu i kana cliquer kan a bɛ se ka kɛ sababu ye a tigilamɔgɔ b'i ka compte pirater walima i bɛ taa sɔrɔ arnaqueur dɔ de bɛ yen nɔ a bɛ fɛ ka don i ka téléphone na ka se ka i ka fɛn bɛɛ ladonni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ walima k'i espionner i ka message n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen o bɛ taa kun walasa ka dan sigi nin yɔrɔ la an bɛɛ lajɛlen k'an sɔgɔlen to nin émission in kɔnɔna na ani k'an gɛrɛ an ka maaw minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ Gawusu n'a ɲɔgɔnna informaticien don ingénieur don ale bɛ se k'an bilasira walasa an caman kana don ni fili kɔnɔna na an b'a fɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka aw ni ne bɛɛ lajɛlen bɔ fili kɔnɔna na.